Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 25 ka taa bila karidon na décembre kalo tile fɔlɔ dolo jate la kawla kalo sabanan tile 2 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila kawla kalo sabanan tile 8 na o b'a yira k'a fɔ an bɛ buruju so 8 mɔgɔ an donna olu ka buruju so 9 mɔgɔ an donna olu ka wagati kɔnɔna na ni o ye kawla kalo sabanan ye doloba bɛ nɔrɔ barikalen don o de ye Jupiter ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni an b'a wele ko fintɔn ni arabu b'a wele ko mushtari o mushtari dolo o de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔn don dɔ ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa wulikajɔ olu bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ dugutagaw olu bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ bi dɔgɔkun in kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni so denw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma bi tile kɔnɔna na aw ka sɛgɛn tɛna na kɛ fu ye kamasɔrɔ aw tanunen don kosɛbɛ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma bi tile kɔnɔna na bi tɛ don juguman ye ka ɲɛsin aw ma wa ko tɛna na bali aw la ko de bɛna na ɲɛsin aw ma bi tile kɔnɔna na aw bɛna se ka aw yɛrɛ bɔ kɛnɛya siraw k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fariganmisɛnninw olu bɛna se ka aw sɛgɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw bɛ se ka aw ka waleya nafamaw k'olu boloda ka bɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna ma ni tɛ don jugu ye ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ wa aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna sira kelen min ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka kow la a ka kan aw ka se ka wuli ni hakilina kelenw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna se ka aw dɛmɛ wa ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ fana aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw yɛrɛ ma aw fanga tɛ se ko la aw kana don olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma wa aw lamɛnnen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw minnu ni aw bɛna a tagama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka na hakilina ɲumanw ale ni jigisigi kumaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye bi tile kɔnɔna na wa aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw ka a janto bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔw caman de kɛ ka se ka dépense caman de kɛ aw yɛrɛ kungow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bɛna dépense minnu kɛ aw bɛna waribɔ minnu bɛna na kɛ waribɔ minnu bɛna na ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ ko nafamaw ye ka se ka don nataw kɔlɔnw k'olu sen wa wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka sɔrɔ aw ye ni aw ye sira kelen ta ni tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min surula mɔgɔw la i bɛ faamuya sɔrɔ o la wa aw ka a taa yɔrɔw dɔn o de bɛ kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɔ nɔgɔya aw bolo ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye wa fo ka taa fɔ Jupiter bɔla aw ka so kɔnɔ garisɛgɛ ko minnu ni aw b'a ɲɛɲini na kabi wagati jan tɛmɛnenw na ni olu balalen don n'olu dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ aw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya ɲini olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kokura boloda bɛ aw mɔgɔ minnu fana bolo nin ye aw ka kokura boloda wagati ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'i bɛna musaka de bɔ ka don kokura dɔ da fɛ ko min bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye i ma i bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ o wulikajɔ ninnu na ale ni jigiya sira minnu ni aw ni mɔgɔw bɛna ta fana ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la fo ka taa fɔ Jupiter ale bɔra aw ka so kɔnɔ o min bɛ garisɛgɛ kofɔ ale ni wulikajɔw kofɔ o de bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu bɛ se ka lamɛn aw fɛ wa dalakan bɛ
aw dalaga man ka di cogoya min na aw ka kɔlɔsi aw kumakanw na fana a bɛ ɲuman lase aw ma cogoya min na a bɛ se ka dekun fana lase aw ma o cogoya kelen na o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw kumada la kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu ma sinsin kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka bali ka fariganmisɛnnin dɔ sɔrɔ fariganmisɛnnin minnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bali aw ka wuli ka jɔw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma cancer samiya kalo fɔlɔ denw cancer nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka basigiw k'olu ta kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ birisa ɲagaminw olu bɛ aw ka siraw kan accident kasaraw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka baarakɛlenw olu bɛna se ka lagosi kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw bɛna aw fanga don ko la wa aw bɛna ko de ta ni sɛbɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna se ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na se ka na olu lagosi aw bolo o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛna girinkajɔ minnu kɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la wa bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dotaw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoniya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ n'aw bɛ se a y'a ka wulikajɔ nafamaw k'olu bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ wa dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a bɛ se k'aw ka dugutagaw k'olu bolo da ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ aw ka dugutaga don ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw olu ti aw ka ko la kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuyabaliya olu fanga bɛna se ka bonya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kɔni hakili bɛ aw yɛrɛ de la wa mɔgɔ minnu bɛna na ɲɛsin aw ma fana olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw don problèmew kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka aw hakili to aw taama ɲɔgɔnw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dɔnbagaya kura minnu ale ni teriya sira minnu ne aw bɛna olu ta bi olu bɛ se ka kɛ dekun ye ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ aw ka dɔgɔkun duman ye wa basigiw aw ka olu kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ siraw olu siraw datugulen don dibi bi aw ka sɔrɔ siraw kan ale ni aw ka jigiya siraw n'aw bɛ se a y'a ka waleya nafamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔrɔ bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmiso denw samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiyaw ye nka dɔgɔkun bɛ taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma saliyaw ale ni sumaya walew olu bɛna se ka don aw ka ko la aw b'a fɛ ko dɔgɔkun ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu siraw kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn bɛna na kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ dɔrɔn de barikalen don aw bolo kalo o bɛna don aw fɛ yen nɔ tɛnɛndon o min bɛ bɛn novembre kalo tile 25 ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔ nafama aw bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen bolo da ka bɛn tɛnɛndon ma n'o tɛ n'a bɔl'o la i bɛna ye bɔtaw olu fanga bɛna se ka bonya ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni sɔrɔ minnu ye sɔrɔ minnu bɛna kɛ aw kun ni k'a sɔrɔ dɔgɔkun bɛna daminɛ aw ka hakili to o sɔrɔ ninnu musaka ninnu bɔcogoyaw la n'o tɛ aw bɛna bolo so aw yɛrɛ ɲɛna kɛnɛya siraw olu bɛna sabati wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na fana olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kawula kalo fɔlɔ denw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye yɛlɛdaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye wa aw fɛlen don fana nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ kalo o bɛna don aw ka so kɔnɔ mardi don o min bɛ bɛn novembre kalo tile 26 ma ale ni mercredi don o min bɛ bɛn novembre kalo tile 27 ma kalo mina ni tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa hakilisigiw olu bɛ aw ye aw ka jurukɔrɔw olu na se ka sara aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye wa aw lamɛnnen don fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka tare fɔ
nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o kɛla dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la n'o tɛ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ alamisa don o min bɛ bɛn novembre kalo tile 8 ma ale ni juma don o min bɛ bɛn novembre kalo tile 29 ma ani sibiri don o min bɛ bɛn novembre kalo tile 30 ma kalo bɛna nin tile 3 min kɛ aw ka so kɔnɔ a b'aw ka hakilisigiw kofɔ a bɛ basigi fɔ aw ka adamadenya kɔnɔna na wa aw bɛna don jɛ kura minnu fana na olu fana bɛ se ka sabati ka ɲɛsin aw ma o de la i bɛna ye jigiya siraw olu fana bɛna barika garisɛgɛ siraw olu fana bɛna barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ don juguman ye ka ɲɛsin aw ma aw kanunen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bɛ se k'a ka baara ɲɛnamaw k'olu boloda ka bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna ma kamasɔrɔ k'a daminɛ alamisa la fo ka taa se samedi don ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw kawla kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na tile bɛ aw ka so kɔnɔ a bɛ aw ka wulikajɔw ale ni hakilina kuraw minnu ni aw b'a fɛ k'a waleya a bɛ olu waleyali k'olu kofɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw aw ka wulikajɔw k'olu fara aw bolo da la kosɛbɛ wa aw mankutu olu bɛna se ka bonya aw ka baara kɛlenw olu bɛna se ka tanu mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ani jateminɛ o fana bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni aw ye hakiliw ale ni kumakanw k'olu fara aw bolo da la ale ni jateminɛw dɔgɔkun bɛna nɔgɔya aw bolo kosɛbɛ kosɛbɛ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololabaarakɛlaw aw minnu bɛ baara kɛ ni tiɲɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka tanu kosɛbɛ kosɛbɛ nka ni aw ye baara kɛ ni baara kɛcogoyaw ye minnu bɛ se ka mɔgɔw décourager aw kɔrɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔgɔkun daminɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni baara ɲumanw ye ale ni olu de bɛna se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ ni min ye sira jɛngɛnen ta walima ka sira fila tagama o bɛ se ka gɛlɛyaw sɔrɔ a ka dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fɛlen don kosɛbɛ kamasɔrɔ Venus ale bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa baarakɛyɔrɔ la aw kanunen don aw limanaw fɛ wa aw ka sigida fana na aw kanunen don kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla dontaw olu fanga bɛna dɔgɔya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw mana aw nin da mɔgɔ mun kan kanu siraw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ko minnu tun bɛ yen nɔ ni a kun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni aw wulila o kow nɔfɛ aw bɛ se ka hakilisigiw k'olu sɔrɔ o waleya ninnu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ nka dontaw olu fanga ka dɔgɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw olu tɛna na sabati wa aw yɛrɛ kɛcogoyaw aw yɛrɛ ka waleyaw olu de bɛna se ka aw se degun ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka waleyaw kɛcogoyaw ye n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka na degun caman sɔrɔ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la wa yɛrɛkɛli walew olu de fanga bɛ se ka bonya ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ layidukanw aw kana layidukan ta ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa ni aw ye layidukanw fana minɛ layidukan ninnu tɛna na bɔ a sira ma wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw sigi ni dépenses ye dépenses minnu ni a bɛna kɛ ka sɔrɔ hali a ma diya aw yɛrɛ ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw bɛ aw ye kamasɔrɔ aw bonyanen don fo ka taa fɔ saturne bɔra aw fɛ yen nɔ mɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na walima mɔgɔ minnu bɛ jama ɲɛma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu de bɛ se ka tare fɔ ɲɛmɔgɔ kunda ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛna se ka tare fɔ kamasɔrɔ
fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw fɛ yen nɔ aw ka masayaw olu na sinsin aw ye hali n'a sɔrɔla sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o de la i bɛna ye k'a fɔ aw lamɛnnen don fana aw kana fɔ de k'aw bɛ ko karaba wa aw kana fɔ k'aw bɛ mɔgɔw karaba ka taa aw ɲɛnada fɛ kamasɔrɔ aw bonyanen don ka ban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa garisɛgɛ siraw olu kɔni u ka suma ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun mun daminɛna bi tɛnɛ novembre kalo tile 25 ka taa bila karidon na décembre kalo tile fɔlɔ o wagati kibaruya de tun ye nin ka ɲɛsin aw ma aw mɔgɔ minnu n'a b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan a bɛ se ka an wele 73 35 28 89 ni i ka dolo walan n'a bɔla ka se ka a dɔn dolo sigilen don cogoya minnu na ka ɲɛsin e ma o de bɛ se k'i ka baarakɛtaw fɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na wa o de bɛ se k'a fɔ i kan ka baara nasugu minnu kɛ i kan ka taa jamana minnu na wa o de bɛna se ka i ka don duman i ka don gomaw fo ka taa se i ka sarakaw ma nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana ala k'a ja